أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. السلام أمبي أوفو مالكنا أني مالكوكا farafin den bɛɛ fo fa kelenya foli ani ba kelenya foli la. O kɔfɛ n baden, nin ye an ye an ka émission donda la n'o ye seko ni dɔnko walanda ye, zikiri pilisi ale sanfɛ. Seko ni dɔnko ye émission de ye, émission min sigilen bɛ ka se ka dɔnniya yɛrɛ k'a la développer, kɛrɛnkɛrɛnnenya la farafinw an ka sigifɛnw ye minnu ye a kana se ka tunu, kungo kɔnɔfɛnw olu nafa bɛ o la, yiriw olu nafa bɛ o la, ala tɔgɔw olu nafa bɛ o la, turabuw olu nafa bɛ o la. Ala ma fɛn foyi da dugukolo ka gansan. Fɛn dɔ de bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ e mago ma se o ma, mɛ a dɔn don dɔ bɛ na i mago bɛ jɔ a la, diyagoya don. O tuma sani an ka girin mɔgɔ wɛrɛ ta nɔfɛ ka sɔrɔ min b'an bolo n'an y'o don ba la, n'an y'an wasa don o la, a ka ca Ala fɛ o bɛ min ɲa an ye. An bɛ girin na fɛn minnu nɔfɛ mɔgɔ wɛrɛw ka taabolo kɔnɔ, o tɛ o ɲa an ye. An tɛ se ka kɛ arabu ye, an bɛ to farafinya in de la. An tɛ se ka kɛ tubabu ye, an bɛ to farafinya in de la. Mɛ an kɛtɔ de k'an ka Ala ko ɲɛɲini, o de y'an bila ka arabu olu ka kan k'a ɲɛɲini o sira fɛ. An kɛtɔ de k'an ka diɲɛlatigɛ kow sigicogo ɲini, o y'an bila ka tubabu olu ka kan mɛn diyagoya la, parce que o don y'a sɔrɔ se tɛ farafin ye ka se ka foyi k'a yɛrɛ ye. Ala ye kodɔn di olu de ma, tekinikiw b'u bolo, u bɛ se ka an k'u sago ye togoya minnu na. O tuma an bɛ to o togo in na wa? An mɔkɛw tora arabuw bolo yɛrɛsagokɛ min na n'u b'o k'u la. An mɔkɛw tora tubabuw bolo yɛrɛsagokɛ min na ani k'u minɛ k'u ninkɛnɛ karaba diyagoya la. Yala anw bɛ to olu bolo o togo kelen na wa? Bamananw ko bolo bɛ mɛn bolo kɔnɔ, mɛ bolo tɛ to bolo kɔnɔ. Mɛ an bɛɛ ye kelen ye, an bɛɛ ye an fa adamaden ye. Tubabuw y'an dɔ ye, an yɛrɛ y'olu dɔ ye. Arabuw y'an dɔ ye, an yɛrɛ y'u dɔ ye. Ala ye bɛɛ bila i sigiyɔrɔ de la, ka tila ka bɛɛ ka ɲɛnɛmaya taacogo ni k'a sira yir'i la. Tuma dɔ la sa ni e de bann'i ta ma, o y'i kelen ye fɛn ye
ala k'an kisi k'an tanga min n'a sugu ma dɔn. O la n baden an ye a fɔ an bɛ segin a kan fɛn fila de ye diɲɛnatigɛ ye an bɛ don min na i komi bi. Kɛnɛya kɔfɛ sɔrɔ n'o ye harijigɛ ye nin fɛn fila de ye diɲɛnatigɛ ye an bɛ don min na i komi bi ala yɛrɛ y'a bila nin kɔnɔ. mɛ bana min ka jugu diɲɛ bana bɛɛ ye cɛw ka fan fɛ o de ye cɛya b'i la mɛ a ti cɛya ko mako ɲɛ. muso b'i bolo muso hakili lafiyalen tɛ. o ye bana jumɛn ye? o de ye kulusi jalalagosi ye. bana tɛ min ni kulonkɛfɛn don, bana tɛ ni min bi négliger. ale ka jugu ni sida ye parce que sida bɛ mɔgɔ faga k'i bɔ yen. a ka jugu ni diɲɛ bana jugu bɛɛ ye olu b'i bɔ yen de, mɛ i n'i ka hɔrɔnya bɛ segin ala ma. mɛ ni kulusi jala tiɲɛna cɛ bolo o y'i bilalen minɛn fila de ni ɲɔgɔn cɛ. a bɛ fɔ ko kɛlɛ ala to. par exemple i ti cɛw ka hukumu kɔnɔ, i ti musow fana ka hukumu kɔnɔ, parce que cɛya minɛn min bɛ a tɛ baara kɛ, musoya place fana tɛ i la. donc problème nana finalement a bɛ jouer adamaden hakili kan, a bɛ jouer ka ɲɛnɛmaya kan, a bɛ se ka ko sugu bɛɛ bange buna hadamaden na ko minnu bɛ se k'i ka ɲɛnɛmaya lanɔgɔ hali n'a y'a sɔrɔ miliyari a b'i kun. o hukumu kɔnɔ k'a sigi fo kulusi jalako bana ka t'i minɛ ka sɔrɔ ka wuli k'i b'a furakɛ, o cɛ man ɲi. i yɛrɛ traiter dɔɔni dɔɔni sani a ka tɛmɛ hakɛ kan. kalo o kalo siɲɛ kelen fura dɔ ɲini min bɛ se k'i ka kulusi jala renforcer. n'i y'o su i ka ɲɛnɛmaya kɔnɔ i b'i sa fo ni sababu wɛrɛ y'a la nati ma, parce que o fana siraw bɛ yen. dɔw bɛ se ka dabali jugu k'i la ka i ka kulusi jala tiɲɛ. ayiwa kunnafɛn minnu fana bɛ tugu musow nɔfɛ n'a sɔrɔla e ye muso furu sigi fɛn bɛ min nɔfɛ o fana bɛ se ka ala na k'a se i ma. o n'a ɲɔgɔnnaw. n'olu fana y'i sɔrɔ olu n'o furakɛ cogo don pour que i b'i yɛrɛ sɔrɔ ka bɔ o jɔ kɔnɔ. mɛ n'i hakili tora i yɛrɛ la ka furaw kɛ i yɛrɛ la kabini i ma dɛsɛ, a ka ca Alahu taala fɛ i n'i ka dafɛ aw bɛ sa ɲɔgɔn bolo, i ti lebu. o de la fɔlɔ i b'a ye cɛkɔrɔbaw fɛ yen furamuguni bɛ kɛ sɛki kɔnɔ u bɛ yaala n'a ye n'u bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ. dɔw bɛ kɛ jɛgɛ naji la u b'o min, u bɛ dɔ don seri la k'a min. mɔgɔw b'a miiri i n'a fɔ min don o tɛ o. yɛrɛ renforcer lan de don ka se k'i yɛrɛ kolo sinsin tuma bɛɛ. ala y'i ni min da i n'a ka se ka segin ala ma. ni cɛ donna so kɔnɔ muso nɔfɛ, ni baara ma se ka kɛ a maloya ka bon dɛ. o tuma ala y'an dɛmɛ an y'an cɛsiri ka recherche kɛ a nasira o nasira n'a b'i la a furaw u b'an bolo min t'i ɲɛ ni dabali don fo k'a dabali tiɲɛ ka bɔ i la k'i yɛrɛ sɔrɔ, o siraw b'an bolo. min bi kɛ ni furakɛli fana sira ye o furaw u b'an bolo. o tuma e min jigi tigɛlen bɛ, e min kunna sululen bɛ, e min bi san 40 san 50 kɔnɔ, hali bi kulusijala bi i komi denmisɛnnin san 10 ni kɔ ta, e min bɛ yen n'a tɛ wuli fiyewu, e yɛrɛ min b'a la ni a wulila n'i ye baara daminɛ teliya bɛ yen,
ere min fana b'a la n'i ye baara daminɛ k'i to baara kɔnɔ a bɛ bali ka sa nin bɛɛ de bɛ yen o kumana ka cɛya labɛn ɲɛnɛmaya sɔrɔ fɔlɔ o don a y'aw hakili to aw yɛrɛ la o siratigɛ fɛ cɛ ka ɲɛnɛmaya ye sokɔnɔna ye dɛ n'a tiɲɛna ala k'an kisi i ti so fila si kɔnɔ i ti jate musow fɛ i ti jate cɛw fɛ fɛn jugu don o kɔfɛ n'o ye sɔrɔ sira ye n y'a fɔ ye n bɛ segin a kan an bɛna fayida dɔ di aw ma o la ni min y'a kɛ i bɛ ala ye anw tɛ foyi ye sababutigi de y'an ye mɛ ala de b'a bɛɛ kɛ o ala de y'i to a ka alaya fana na ka sababu bila kow kɔnɔ ni sababu fana tɛ ale ala t'i bolo don a la ala bɛ se ka denw di musow ma ka sɔrɔ ni cɛ ma da a y'o caman kɛ nabila isa alayhi salam isa bamuso mariyama isa sɔrɔla ka sɔrɔ mariyama tɛ cɛ dɔn an ba hawa ale bɔra cɛ de la galakakolo yɛlɛma k'a kɛ muso ye k'a di adama ma o n'a ɲɔgɔnna caman ala b'o kɛ de k'a yira na olu kow kɔfɛ sisan den t'i sɔrɔ ni cɛ ni muso tɛ y'a dɔn o ye sababu de ye wa diɲɛ ko bɛɛ bɛ sababu kɔnɔ o de la a y'a fɔ an ye kullu shay'an sababa fattabi'u sababan ko diɲɛ fɛn o fɛn a bɛ sababu de kɔnɔ a ye tugu sababu la mɛ silamɛ bɛ mun ta sababu la o ye sababu la ɲuman de ye min bɛ bɛn i ka ala ma min bɛ bɛn i ka diinɛ ma n'i ko i ye silamɛ i b'o de ta o de bɛ ka kisi renforcer i bolo o hukumu kɔnɔ e maa min ko nafolo ka di ye i y'a dɔn nafolo bɛ yen arijigɛ bɛ yen n bɛna fɛn min di sisan n'i y'a kɛ i bɛ harijigɛ sɔrɔ fa bɛ k'i kɔnɔ k'i ye nafolo baara turabuden dɔ bɛ yen u b'a fɔ a ma ko adama n'i ye adama lajɛ adama ye 1 2 2 2 i bɛna adama sɛbɛn walan kan siɲɛ 7,000 777 n'i y'a sɛbɛn walan kan o cogo la a laban 7nan i bɛ fɛn o fɛn fɛ i b'o don o kɔnɔ i bɛ fɛ ka kɛ cogo o cogo ye diɲɛ kɔnɔ o do ye i b'o nasi bila kɛrɛfɛ bawo turabu n'i y'ale sɛbɛn n'i b'ale ko ale ni kuranɛ aya kotogo ni ala tɔgɔ kotogo kelen tɛ parce que an bɛ turabu ni yiri minnu di olu bi bɛn bi diɲɛlaba adamadenw olu ka togoya ma sabu pour que ala tɔgɔ ka mɔgɔw ɲɛ mɔgɔ ye fo k'a sɔrɔ ala ko mɔgɔ ka da yɔrɔ min i danna ye kuranɛ aya ye tiɲɛ ye ala tɔgɔ ye tiɲɛ ye mɛ olu bi baara mɔgɔ minnu ye olu fana kɛrɛnkɛrɛnlen de don tɛ baara bɛɛ ye i ma ye ala b'a fɔ kuranɛ kɔnɔ kira ye wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watal da'i iza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi Mamadu n'u yi n wele n ka suru la mɛ welebaga ka weleli jaabi sariti o k'a sɔrɔ
ne yɛrɛ ala danaya sabatilen b'a la. O mɔgɔ dɔgɔyara. Fɛn minnu ka teli ka ɲɛ bi mɔgɔ bolo o ye ninnu de ye. N'i ye nin kɛ i bɛna mun kɛ? Yiri dɔ bɛ yen u b'a fɔ a ma ko sana. I bɛ sana ladɔ ɲini k'a dili ɲini. Kungo kɔnɔ fɛn dɔ bɛ yen fɛn ɲɛnɛman don u b'a fɔ a ma ko nɔnzi. A bɛ kulɔri bɛɛ ta. I bɛ nɔnzi jalen fana ɲini, nɔnzi jalan. I bɛna yiri jumɛn tugu o la? I b'i jija n'i ye mangoro ladɔ sɔrɔ, mangoro kelen kelen i b'o ladɔ ɲini. I bɛ nin fɛn saba fara ɲɔgɔn kan k'a susu k'a kɛ mugu ye. I bɛna nin mugu kɛ daga kɔnɔ ka ji k'a kan ka sɔrɔ ka nasi in k'a kan. E k'a datugu ka tile 3 kɛ. O kɔfɛ i ka nin ko su 7. Allahu akbar. Ala bɛ harijigɛ d'i ma i ma sigi ni min ye fiyewu. Nin ye a dilen harijigɛ sira de fɛ. Mais ni yɛlɛmatogo fana bɛ yen, o ye a nafolo baara sira de ye. N y'a fɔ a ye n bɛ segin a kan. Harijigɛ bɛ yen, nafolo bɛ yen. Fɛn na sugu kelen tɛ. Dɔnni ye kabako fɛnba ye. Maa o maa ko i ma da dɔnni na, i ma da Ala yɛrɛ la. An bɛ don avion kɔnɔ dɔnni de y'a dilan. An bɛ kuma téléphone na jamana ni jamana dɔnni de y'a dilan. E bɛ kuma ne fɛ k'i to Amérique, ne bɛ e sigilen i ka so kɔnɔ. E yɛrɛ bɛ ne ɲɛ b'o la. I ka so kɔnɔna bɛ cogo min ne ɲɛ b'o la. Fɛn wɛrɛ tɛ o, dɔnni de don. Minnu y'u ka dɔnni labaara, a ye mago ɲɛ olu ye ka mago ɲɛ maa wɛrɛ ye. O de kama n'aw bɛ dɔnniya kuma fɔ, a y'a fɔ a fɔyɔrɔ la. Arabu y'o de fɔ. Kullu makɛnin makalun. An mɔkɛ kɔrɔ minnu tɛmɛna dalilu dɔw tun b'u bolo. Hali u woloden n'i y'u ɲininka u b'a fɔ k'a t'u bolo. O b'a sɔrɔ a bɛ yen. Fɛn bɛɛ tɛ fɔ. Ni min ko i ma da ko la, i jija i ka ko laɲini. N'i ye ko laɲini i bɛna ko sɔrɔ o. Diɲɛ tɛ wa? I bɛna ko sɔrɔ. O tuma n'i ye ko sɔrɔ, o la i na da ko la dɛ. Nin tɛ tiɲɛ ye, nin tɛ tiɲɛ ye. I laban i bɛ Ala yɛrɛ nkalontigiya. Sabu Ala yɛrɛ de fɔlɔ ye dali daminɛ. Ka sɔrɔ ka hakili di anw ma. K'an fana ka dɔ kɛ. O la a b'a fɔ an ye tuma bɛɛ afala yatafakɛrun. Afala yatafakɛrun. Yalima aw tɛ hakili la travailler wa? Aw tɛ hakili la baara wa? Minnu ka hakili la travailler ka tɛmɛ minnu kan olu y'olu da. E dɔnniya la baara. E min y'a baara e b'a nafa sɔrɔ. I y'a fɔ min ye o y'a baara o b'a nafa sɔrɔ. Ni min ko i bɛna kɛ ten, ka ca Ala fɛ Ala bɛ bɔda d'i ma. Dɔnni Ala y'an bila ka labaara de n'o de afala yatafakɛruna ye. A y'aw hakili kɛ ka baara kɛ. An b'a ɲini Ala fɛ min fɔra Ala ka faamuya ko ɲuman di. Sɔli ala rasul.